إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها الناس الزكاة ركن الإسلام ثالث وهي قرينة الصلاة في أكثر الآيات وقاتل الصديق رضي الله عنه مانعها وقال قولته شهيرة والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة فإن الزكاة حق المال والله لو منعوني الناقة كانوا يؤدونها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتموهم على منعها متفق عليه. للزكاة مصارف نص الله تعالى عليها في القرآن الكريم إنما صدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريدة من الله والله عليم حكيم. أمدالتنا بدمني على في أمبي أنيني على في أكانك جنوبو يافا akan kisi kabanyiro kuntoroma ni alay jom min kanda mogote soro mimbe ifili ni alay jom min fana fili mogote soro mimbe kanda ambe sharia bato fensite min ka bato ye tinyani ala kelen pawte je nyogonte ala la ambe sharia muhammad wala ka jondo wala ka cidendo kisini nema baka anaka dunkew anaka seybaw ala ku kisi min kacca kosobe no tamina ka boy hada maddu an ka do jakka silamiya jonsen sabanado jakka la ye jakkani sallitu nyogona qur'ana aya chaman kono ñeñe siddiq abubakar siddiq mogo munum banna ka jakka bo jama kulu munum farala ñugon ka kulu te jakka bo ayu kele aya ka kuma fo ka kuma min bangalendo na donendo ako wallahi nebe mogo kele mogo ni jakka ni salli bo ñugona mbi kele jakka na folo ka hakkede wallahi utumbe nyame deni min dicide majakala nuye ne kumante ya ala mbokele uka kumante ya linkade ni hadisa Buhari Muslim bennala balmo jakka don yoro balade ala ya ka don yoro aye kolonde kala ka aya ke jakka don yoro la Qur'ana kono sanan ka shawman balmo juma temene an kuma na jakka yereka bi jakka don yoro juma temene seneke feun kola an ko ciden ko lesa fima duna khamsata awsiq jakka an ko seneke fe ika seneke femmi nato wasiqin duru bo jakatika anko wasiqin duru bebe sawu keme saba anko kilo la
o de bebbe kilo keme woro ani kilo tan woro komi juma temene anda filila ka ke kilo keme sabade kilo keme woro sawu keme sababu ne useminu ya suma burila abenna kilo keme woro ani kilo tan fula be mo hakli jigu wala walmo no temna ka do daka don yoro shegi ala yode fo qur'ana kuno afolo fole munya ko inna masadaqatu lil fuqara ako jaka i ka jaka jate abora abe bolo abe jiddu abe duma afolo fanta nye mogomi aka sambalo foite abolo aka sambalo la na aka sambalo ye wake mede iba suru foita abolo ninde toko ko fanta jaka do yoro folo ye ninde afulanna wal masakin ani fanta ani miskine fulanna miskine ale fana kala halakani kateme fantanka parce que miskine ni ale ya ka sambalo hakke fo iba soro tilance babolo ube min ka tilance misale la nu ko ale ka sambalo bebe wa kemede iba soro wabi duruba bolo ube wabi woro ba bolo wabi nani de yaje ninde to ko miskine jakka be dinin fanama ninde jakka don yoro fulana aw miskine doni ke bagaw ko abe do ola mogo min ni haju do de be ale bolo setaye kaw ko nyanabo ambe jakka dama misale la balo ko be mogo do la ka balo ta bolo setaye boranna ba ka balo yisoro jakka be dama pura ka balo soro a ube aka soko do de ba bolo o manyana bo abolo abe daga an ka jakka dama ka soyin jo ube ka dila ka soko nyana boni jakka ye ube furakeli abanane ne do sheta ye fenta bolo na ba yere furakeni minye ambe jakka di atigima ba yere furake chogomi nunum be do fantamuni aw misigine ka grupu kono loko jakka do yoro fole nunun def miskina faqiru fanta miskine nambe jakka duma doni ko ko jakka din chogo anyuma jakka dilan awatila chogo nyuma anka fantanka sammu men na fakati de dam ube miskine anka sammu men na fakati dafale ne takadama fokata sanyele ma jakka wore kase akam mako kana se na fewa na fakati kuma sambalo bede be takadama na ya suraka sambalo doba bolo hakim min baje sanko nambo dama jakatila chogo nyuma yendinde doni kaba ko harni mo min mase kan ninke fen ko ni di fantama fen min bese ka kodo nyana bonai na bese ka kodo nyana bonai me ka jakake ambulukula wa fula wa tanta nka jakadu mo kemema mo bakelema asita se ka fo nyana bonaye jakati lan chogo nyuma toye aye fantan ka sanna fakati bede duma na kese wala aye fen konita ka duma mum bese ka fendo nyana bonu ye no abese ku kariya ka bo mo ka bolola fewma wal masakin miskinu sabanna jumae wal amilina alaiha mogo munun be baara ke jakka kono jakka be taka duma fana nu ka sarai ube nu ka fantanyai misali la silama nyema ni ale de mogo dota au kake jamana ka jakka mina bagawye ni sanyele manakata jakka mina mogo la aka jate aka sebe aka tila fama yereye mogo munun tan nin kama nunun de togole amilina alaiha jakka be di nunuma ukanka sara minna kalo ukasara sammu meta ambata jakala kaduma na yasru be sara me ukasara tubo fantaundo jakka ukasara hake be duma jakala donc ni sara intubo sankono ukafantanya hake fana dafa yeminya jakala ambata kaduma fana ka sambalo kadafa
wala amilina alayha fama ye mogo munun bila jakka minalila na sebela na tilali nunu le togo wala amilina alayha jakka beta kadi nunuma jakka be duma mais mogo mi e yere de nafolo tige e ka jakata kadi almami do man ka jakka fule atila nyaawu de be fanta undo misiri kono ni nafolo tige mafo e almami ka fenta jakka na kana drome kelenta la de e kata dota jakala nafolo tige ma ifo ala ko wala amirina alayha ko ne o do de ito do yede e ye chidende e ye wokilu de e chirade e kara drome kelenta la ni nafolo tige mi shendo ala ni ye fanta e ba fo yede a iko kan nintila mesete nyere yede abe min de mana de ma men ni ote min dire ma koy ka tila ite wala amilina alayha ikana pentala nye sabana nanina wal muallafatu qulubuhum jakabeta kadimu ma puru ku dusukun kanu kata silamiyama ni nanina doko kafiri de rama silamiya de mais anya bala dusukun ba ke ka gere silamiya la anya do jakka bambolo nanye na folo bata kadama o beke sababu abe silamiya kanu be sabata dusukun kuna be silamiya ambe jakka dama ni wal muallafatu qulubuhum adoye fana silama don kafiri do silamiya ram ni har be silamiya masabati dusukun kono kosobe ambe jakata ka dama pour aka silamiya kanu ka sabati adusukun kono wal muallafatu qulubuhum do tuguni kafiri de do amma silamiya kanu yere do ala ne kafiri min do atora be silamo ka kojugo abake ka silamo toro kojugo anya do nanyin na fulo bado ta jakala ka dama silamo be kisi atoroma ambe jakata ka dama pour silamo ka kisi ka bo ka toroma ni fana wal muallafatu qulubuhum ni nani min fulan ni nunun ta fora lil fuqara la mutamulik nin kalten nani min fulan ni jakka dira nunuma utado uya marado ko mu yere kan na fulo mana harunu ukariyara kabo jakai masanto la asageli tuka utado misali na nanye wa kemedi fantama ko ewa ika sambalo jakka dedo san kono nana akabali masuru na politiki do sara ayo chieta akera na politiki akera sheba tige ka jakka into abolo asagilitaka adira madere atade do ni nani yo ode la mutamuliki nana ulutala o ko fe harafe gena yelema duruna laku ofir riqabi ani jon jakka be do kawun kan fana la jon ka horoya don ka bawo yo fana foko damado afolo mukatab don do maralembe amma tigi bolon aya nyini matigi fe ne ba fe ikin kan horonya na folo ewa matigi ko ma tawa keme nyini kana ne wa keme dinne mambi kan horoya ambe jakata ka dinin joyima ambe wa keme ta jakala ka dama akata di amma tigima akanka horoya ni nyo fi riqab yatuguni jom maralen yere anya do jom maralen do be matigi do bo joy dina tigi do mo nyuma do silama nyuma do matigi bake ka dogu ambeta matigi pe ka jom mi fulen ni nya be sawa aham abesa abe fere asongo jole aba songo fonye amba songo ta jakala kasa ka kan horoya ni nyo fi riqab o fi riqab yafana ashiru lil muslimin kafiru be silama munumina silama dode do kafiru yamina shaytanye kata kafiru kele ka silama imbosi uma a uko nama ni wori hakke saranta di awma ambe o wori takadi kafiru ma pour ka silama imina ula ni fanaye o fi riqab mislu al-iqtitaf abo kono o tazi
n'u ye silama dɔ ta o tazi la a kɛra a ɲɔgɔnna silamaw de y'a ta sa a kɛra kafiru de y'a ta o tasi la minnu y'a ta o tasi la se tɛ anw ye ka t'u kɛlɛ ka minɛ u la n'u ye wari hakɛ dɔ fɔ ko an tɛ karisa bila an t'a di aw ma fo a ka nin wari hakɛ sara an b'o o wari hakɛ ta jaka la k'a d'u ma pour a tigi ka b'o bolo nin de duruna ninnu tɔgɔ ko fi riqabi ninnu bɛɛ bɛ o kɔnɔ awa o alqarimin woronna wal qarimina jurmanitigu juru bɛ mɔgɔ minnu na jaka bɛ di jurmanitigu fana ma doni ka ban ye jurmanitigu tila ka taa tila yɔrɔma fula min ye juru ta silama manton bɛ ka masalaha kama misali la mɔgɔ dɔ de don kabila fula ba kɛ ka kɛlɛ u bɛ jamakulu fula ba kɛ ka kɛlɛ nafolo ko dɔ kama kɛlɛ in a b'a fɛ kana kɛ jolibɔ ye u kɛlɛla nafolo ko dɔ de kama mɔgɔ dɔw nan'u ma u bɛ o kɛlɛ in na a ko nin kɛlɛ in kun ye mun ye dɛ karasalankaw ko anw ka wari hakɛ de bɛ karasalankaw la n'a ma sara ɲɔgɔn faga don n'u ma sara ɲɔgɔn faga don i ko a y'a kan'o kɛ silama fula a kan'o kɛ juru in nafolo hakɛ a bɛ ne kan b'a sara a kana kɛlɛ kɛ ne b'a sara a ye mankan in bila a ye kɛlɛ in bila ne b'a sara min filɛ nin ye nin kɛ silama manton bɛɛ de ye hari n'a y'a sɔrɔ setigi de don nafolo b'a yɛrɛ bolo a bɛ se ka nin sara an b'a fɔ ayi e ye nin kɛ silama bɛɛ de ye a saralen k'i sen bɔ a la jaka bɛɛ an b'a ta jaka la ka sara i ye nin kɛ silama bɛɛ de nin tɔgɔ de ye wal qarimin aw a cogoya filanan jurumanitigi cogoya filanan min ye juru ta a yɛrɛ ka haju kama n'a ka daruraw kama balo dɛsɛ de y'a sɔrɔ a taara juru ta mɔgɔ bolo ka balo sa a ka so de ma se ka jɔ ka dafa a taara juru ta mɔgɔ bolo k'a ka so jɔ ka dafa a bananen de tun dɔ a tɛ se ka yɛrɛ furakɛ a taara juru ta mɔgɔ bolo k'a yɛrɛ furakɛ a ka darura ko n'a ka haju ko dɔrɔn a ye juru ta o de kama a ma se ka juru in sara an bɛ juru in sara ye nin de ye jurumanitigi cogoya filanan ye an b'a ka juru sara jaka la juru min b'a la an b'a sara jaka la بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا بل من وفي الرقاب والقارمين دون يرولون فلنا وفي سبيل الله على كسرة الجمعة دونك بغى حقيقة وينندا جهدوك لو من بيت جهدو من بك لا كما ده yere jira jahadu te yere jira kelete nka farimbe keleke wote la fasali kelete kabila kelete silama jahadu man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya ode kodo parce que ci de nyinin kara rajulu yuqatilu suja'atan wa rajulu yuqatilu hamiyatan wa rajulu yuqatilu riya ayu jalika fi sabilillah قال من قاتل لتكون كلمة الله الأولياء فهو في سبيل الله سيدنا نكرا تشيدو بكليك كو تشيفري عليه درو أبكليك كا تشيفري دي كما دو فنا بكليك لا فصلي كما درو بينك قبيلة لا فصل قبيلة كلي درو دو فنا بكليك يرجرا كما كا يرجرا نونو سبلا جنب على كسر الله سيدنا كل مؤمن يكليك pour ala ka dina be sanfela soro o tigi de be ala ka siral kele min kera la kama de ode office bilillah o kele sugu jihadu ala ka sirala pour ala ka dina aka dina be sanfela soro mo min ka jihadu ye oye jakka do nyoro ye uduye na ya soro saratu ye baitul malila
ube jihadu min ke ambu sara jakala na ya soro jihadu minan de tu bolo ambe jihadu minan sa jakala ka duma kota jihadu la fi sabilillah jihadu doni ka bawu yem min fara jihadu ka fi sabilillah kono doni nyinina karam mo minye ayere lan kolonya doni nyinini kama ani doni didi kama ube kalande min nana ma a ne ba fe kimbolo be tembela nka alaka dina kala ka sariya kala me sentinya de amba fo bismillah ika sankuru kara musaka ika kalama na joliro na ya fo amba ta jakala ka dama parce que kalan ni doni nyini e jihadu dode kalan ni doni nyini ala yu faranyon ka aya kelen kono suratu tauba kono kalanye jihadu dode donc karam mo munu no yu yere de na charli kama ube kalande min ba fe ka kala sheta ye ulube fara jihadu kelaw ka jakka be di uluma fi sabilillah min de wolon fulanay sabana wa ibn sabil shirad wa segina wa ibn sabil shirad mana tamade ni tama dembe tama denyala aka sure fanaw desera la yoro dola ube aka sure fanaw ciana ube sunyana yoro dola harina ya suraka dugula na fulo tigido se tigido a desera yoro mi ni jakka bambolo ambe jakka ta ka dama pura ka se aka dugula anta fo e ka dugula ye se tigide juruta ni sere ba saranto fay ambe jakka de ta ka dama mi mballa shaka duguma men na yere de kosa an ko jakka fule ika hakke bala ako ay aya to imbe juruta ni seran basara waya yere men ne wata unta bila juruta la de ambe jakka de taka dama min ba Allah shi aka dukuma wa buni sabil faridata min Allah tumami kana fotota min ba ka fotota kana fotota ne bolo fotota ye haramu ye chogo ya bela ni darura fotoute jaka don sege na we juma oguni sabili anko anyo e wasira demfo o ko fala ko faridata min Allah ako jaka cilan chogo min fule ninye farda de kabo ala fede ala ma jaka intelali to ne be nyuma bolo amato ci dem bolo ayere de jaka intila atilalen ko fe asagira kafo ko jaka tila chogo min fule ninye adan yoro min fule ninye aka jaka do nindo yoro la waye farda de kabo ala fede asagira ka faraka wallahu alimu hakim awa ala yo dom ko dom bagade ala yo doni bagade ala yo ko dom bagade mo sikana fo a yoro wore tun kan ka fo jaka do yoro la nin ta ala ko ay ne ala min yaake ne be fendo do ne doni masade dom bagade yake ala yo doni masade ne ala min yaake ko dom masade yake menen abe min do eta do ko do min balate ela ako aka jakka ka do yoro mi aka do yoro la awa nindo yoro we farda de ni mo min majaka do nindo yoro shebi dola kelenna e sago kede i majaka bo e sago de ke i majaka bo atobe ni tigi alache awa mbani mo jakka do yoro fule do yoro shebi ala ko faridata min Allah wonni nani laba min fulen ni fi li jarifiya de fora ulutala misali la na ko fi riqab anye jonko ko ale kam matigi ko ata ale kan hornya fo wakeme anye wakeme di joy matara nay ako matigi ma ko wakeme fule itin kan hornya sarati min binni ci ako itaro nyene kana ko ako nya farala ni kan horya ay jo kana to na yede adire imani ku minye no manyana bwasagi fi riqabi fi jarafiya ninde jurumani tigi anye jaka de matai ka juru sara itarai min ka juru bela ko nya fara itate de saganai ikata di jaka tiguma adire makundo de kama no nyana buraka baitate
ha juru wa keme de be ela itara min ka juru be la ko sisa ne wa bi duru indi duru wa bi duru doyi to no nya faro ma itate de ta di jakati kuma wo chogo de la jihadu kala tabo chogo la ni min dira aw ma jihadu minan sana kadi a uko jihadu minan baitul mali ya jihadu minan ndide abe sagi kata jakamade sirade idesara an ko joli bi la shika duguma iko wa keme de benel lase anya wa keme ta kadima wa be duru yilase wa be duru min tore bolay tate asagi kata jakati kuma fi jere fiya fura nunun talanin de kama ulu tate de ulu ta duru makundo de kama akaddo okodo de la ni oko nyana bora abe sagide aha jurumani tigi anyuma ambe aka juru de ayere de ma akata aka juru sarana yere nanya do jurumani tigi ma makota la de juru fula kanna men nanye juru ndama beta do mana ko dola ate juru insara sisa min ka juru bala mbeta ofe aha karasa e ka juru bala o jolido ni hakkedo ambata ka di juru tigi ma nafulo tigi ma karasa kana kani tugunde ika juru fule parce que anya do nanya dia yere maduro ateta sarabacia min ka juru balambeta do ma le kanka baria awambane mo jakka do yere nununde jakka te do misiri la de buno seminu ka kitabu fiqhul ibadat ni tarata jakka te do misiri jola jakka te do shiradilana jakka te ke ko ibe madrasa u jonay jakka te ke ko ibe maktaba u jonay jakate ke ko be forasi ushenai ube be kolon ushenai jakate do yorote nununyo ni yoro shegi min fora ibe jakado o yorodala ni mogo mi ni yenyi yoro shegi inte parce que do ba ko konni be ala kasira fi sabilillah don ko ba ko ni eko ewa misiri jo ala kasira ye madrasa jole ala kasira ye qur'ana tahfizu yoro jole ala kasira den ka jakado ala ko fi sabilillah bo innama sadaqatu innama adatu lil hasri ibo do yoro juma innama arabu kan ala yajate de fo jakain do yoro kana temenni hakeka innama koro yo ode bo ni etara fi sabilillah ke ala sirabbeye kumbe innama natuguniya adatu lil hasri kumbo la tuguniya innama donaka hakke do de fo ate temenni hakke de ka jakka do yoro ni eko fi sabilillah ala sirabbe donnala kumbe ala ka jate la tuguniya kunte yo walaw donc jakka do nunun te do fi sabilillah do mais fi sabilillah min fulani aya ko nunun to wala ni fi sabilillah jihadu kelaw jihadu minaw ube kala nyinaw doni nyinaw fi sabilillah betta uludema jakka do yorote misiriye jakka do yorote ka madrasa jonae jakka do yorote ka qur'ana durusiro jonae jakka do yorote ka sira dilanae jakka do yorote ka maktaba jonae jakka te do yorawla jakka do yorote e yere kan na fulo jemmi bi bolo ibode ta ka do nununa me jakka do yorawute ni jakka do nununa ma jakka bo alaka hakim mandama ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين